championnat d'Afrique de taekwondo hommes et dames. C'est à Bamako, au Mali, à Boutassouma, à Dame Nena Sibirido, dans un pavillon, palais des sports. Dans un palais des sports. Salamatou Maïga qui a fait pour nous. Quel palais à Boutassouma, c'est du costaud. Rénovation Niena. On me remercie ici à la société Samasekou, entreprise Samasekou Lumi, une rénovation qui est c'est du top niveau. Non, c'est du top niveau. Baba Nié parle des sports Salamatou Maïga. À Konla d'abord, Baba, c'est très impressionnant. Kabako de dos, n'y a imagé. Il va faut que ça dit il était frappé il est États-Unis d'Amérique ni basket fana à Basoé en tout cas Baba parler des sports à la propre à Kenya na Kosoba donc on aurait comme qu'on a la meilleure championnat d'Afrique de taekwondo allez connaît Garzega Basro ka privilégié sera en tout cas au cas compétition kaka kono o fana kɛra sababu ye samedi do a inauguration kɛra voilà a inauguration yɛrɛ kɛnɛ kan min ye Mali ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ale taara inauguré a kɛrɛfɛ min ye ministre ɲɛsin do farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnaka ka ko ɲɛma Abdul Kasim Ibrahim Fomba ale tun bɛ yen nɔ en tout cas Baba ni championnat d'Afrique de taekwondo 17e édition a kɔni bɛ ka kabako la manu waati in na baara yɛrɛ bɛ kun cɛ sini tarata ko ye voilà parce que c'est du 30 mai au 2 juin o la sa n'an donna compétition yɛrɛ kɔnɔna la min ye an ka jamana n'o ye Mali ye an bɛ ka kulona bɛn déjà Baba tile fila baara tɛmɛnen kɔfɛ Mali pratiquants fan fɛ an ye médaille 9 de sɔrɔ o médaille 9 na an ye sanu pepe kelen sɔrɔ donc maa min an ka sanu d'a ma sa o ye musolaka ye o tɔgɔ ko Bintu Jakite a bɛ évoluer catégorie moins 73 kg kɔnɔna la Baba a yɛrɛ se sɔrɔ maa min kan finale la sa o ivoirien ni voilà Korowari ka muso o tɔgɔ Ozin Kimi Loren voilà donc an ka Bintu a seba sɔrɔ kan ka médaille en or sɔrɔ ko di Mali ma bravo Bintu maintenant Baba an kɔni tu sigilen do bintɛnɛ doyen na ka Mali ka médaille en or wɛrɛ sɔrɔ peut-être finale kɛnɛ kan mais demi finale la cɛlakaw fan fɛ déjà discipline bɛ wele ko para an dana demi finale la yen nɔ sabula Nigérien an ka Malien éliminé yen nɔ donc Mali ma se ka finale kɛnɛ sɔrɔ o la Nigérien ou bien Nigérien Niger voilà Niger voilà maintenant Baba ni kɔni kɛnɛ kan jamana dɔ bɛ ka briller o jamana tɔgɔ ko Maroc ale kɔni médaille caman sɔrɔ déjà o médaille caman ba kɔnɔna la médaille a tilacogo filɛ nin ye médaille en or n'o ye sanu pepe mais Maroc ale 6 sɔrɔ o la wari a y'o 3 sɔrɔ n'o ye médaille d'argent ye voilà bronze a y'o 5 sɔrɔ voilà 14 médailles en tout donc 6 en or donc 6 en or vraiment Maroc kɔni bɛ ka briller nin waati na cɛw ani musow fan fɛ ok Abou Tassouma an bɛ na ballon tan kɔnɔ min ye rubrique